Merci bien. Je crois qu'on est arrivé à terme de notre point de presse. Les camarades ont tout expliqué. Je voulais juste ajouter que le comité stratégique du M5 RFP a décidé hier de retenir le vendredi 4 juin 2021, après la prière du vendredi, de lancer un appel à l'ensemble des Maliennes et Maliens qui veulent le changement, qui veulent un Mali nouveau, de se retrouver pour se retrouver à la place de l'Indépendance. Ce jour-là, le comité stratégique du M5 RFP fera le point, rendra compte au peuple malien du résultat de sa lutte pendant un an. Mais avant, nous avons décidé de faire une revue des troupes pendant le temps qui reste. Dès demain, à partir de samedi, le comité stratégique fera le tour de toutes les communes du district de Bamako, de Kati, de Kalaba, pour aller parler avec la base, avec les Maliennes et Maliens acquis au changement, qui sont majoritaires largement, pour préparer la grande mobilisation. Le comité stratégique rencontrera également différentes couches sociales, toutes les couches victimes d'injustice. Parce que l'une des raisons de la lutte du M5, c'est contre l'injustice. Que ce soit les victimes des casses, que ce soit les victimes de toutes sortes d'injustices, que ce soit les victimes qui sont dans le marché, que ce soit d'autres organisations de la société. Cette information, il est bon que vous la transmettez aussi à tout le monde. K'a fɔ ko M5 ko juin kalo tile 4, juma don, ni sali tɛmɛna, M5 bɛ welewele bila ka taa Maliyɛnw bɛɛ, bɛɛ ka ɲɔgɔn sɔrɔ place de l'Indépendance la. O don, M5 comité stratégique bɛna compte rendu kɛ peuple malien a ye kɛlɛ min kɛ depuis le 5 juin 2020. Kɛlɛ in, mun de bɔra a la? An bɛna compte rendu k'a ye. Mais yanni o ka se, an bɛna, u b'a fɔ ko revue des troupes de kɛ, c'est à dire commune bɛɛ la, délégation bɛ taa ka M5 base ani Maliyɛnw bɛɛ minnu b'a fɛ changement ka waleya Mali kɔnɔ, an ka taa ɲɔgɔn ye ka ɲɔgɔn kumaya, ka tila ka mɔgɔ o mɔgɔ, jɛkulu o jɛkulu n'a b'a fɛ yɛlɛma ka don Mali la, a caman dɔnnen don, an bɛ t'u fana rencontrer. Mɔgɔ dɔw bɛ yen min tun tɛ M5 la fewu, u b'a fɛ ka na fara an kan, mobilisation ka réussir. N b'a f'u ye, à partir d'ici, comité stratégique ye décision ta, bɛɛ ka na, hali minnu bɔra M5 la, n'u b'a fɛ ka segin ka na le vendredi 4, u ka na. Maliyɛn o Maliyɛn n'i ko k'i b'a fɛ yɛlɛma ka don Mali la, a ye na fara comité stratégique kan. Kuma min bɛ comité stratégique da k'a fɔ Maliyɛn, o don a bɛ fɔ. M5 ko transition y'a den de, i den, i t'a fili. O n'a filila, i b'a sama ka na, o de ye rectification. Don dɔ la, i b'a bɔgɔ yɛrɛ. An b'o de la bi. Le jour où les principales forces du changement, le peuple malien dans toutes ses composantes, sous la conduite du M5 du RSS se retrouve, la voie du changement et de la rectification va être prise ce jour-là. Merci bien, la séance est levée.